Iba ye ka fɔ jɛnatigɛ ye fɛn dɔ de ye. Jɛnatigɛ a bɛ fɔ ko ji ni bɛɛ n'a tɛmɛ sira. O siratigɛ la n'i y'an ka mɔgɔya kɔrɔman ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jama kun ka ca cogo dɔ la yɔrɔ dɔ la nka o n'a ta o ta u ye kungo o tana sigi ka jiboli siraw olu tana sigi k'a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ yaasa nɔgɔ o kana dankari sigiyɔrɔ la. Nka an nana nin diɲɛ laban kura min kɔnɔ ne an y'a ye k'a fɔ ko diɲɛ laban kura ko lɔnniya de banna n'o ye ko wagati n'o ye yelen wagatiw ye o wagati kelen kɔnɔna na i b'a sɔrɔ sariyaw kun talen don an ka jamanaw fɛ fɛn o fɛn ye jiboli sira ye mɔgɔw tun bɛ sigi a la kini fɛ ni mɛtiri 100 de ye numan fɛ ni mɛtiri 100 de ye mais sisan jiboli sira bɛɛ girinna i bɛ ka a bɛ tiɲɛ sobiyala k'a da yɔrɔ de ma ale sigi san ka bɛn uti kalo ma o uti kalo i b'a ye k'a fɔ ji ye tiɲɛniba de kɛ commune 1 commune 2 fo commune 4 kɔnɔna na ale ka saya a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ka san 7 kɔnɔ a kun y'a fɔ a ye layidu min ta a ye layiduba fɔlɔ min ta a sigilen kɔfɛ o de ye ko jiboli sira ninnu bɛɛ lajɛlen k'a labɔ mais fo bi u cogo la. Donc ma se o cogo la n'i taara suguba kɔnɔ i b'a ye ko suguba fossé ninnu ka dɔgɔ u falen don o siratigɛ kelen na tugun i b'a sɔrɔ o kelen don ka taa kiyɔsi ta k'olu sigi tugun fossé ninnu kan ji tɔnna tayɔrɔ tɛ ji la tiɲɛ don an b'a ye hali jamanabaw kɔnɔ jiw bɛ tiɲɛni kɛ mais i b'a sɔrɔ ni ji ye tiɲɛni kɛ wagati o wagati kana siga la ji ka tiɲɛniw ye bon o nɔ kan bi an bɛ min kɔnɔ o de ye n'i y'an ka fossé lajɛ fossé ka dɔgɔ kɔw dunna baw dunna wa fossé n'a ka dɔgɔya bɛɛ fɛnɛ u kɔnɔna falen don fɛnɛ ɲamaw fɛnɛ na bon o ka bɔ yen sirabaw t'an bolo sira minnu kɔnɔ n'an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko fossé bɛ se ka se minnu ye fossé belebelew ye donc an bɛ donni minɛ i ko bi sigi man ka kɛ yɔrɔ min na sigiw kɛra yen walima sigiw kun man ka kɛ yɔrɔ minnu na ni so fasugu min kun man ka jɔ yen olu sugu ma jɔ yen donc ma se an filɛ o kasara de kɔnɔ mais kabi 2021 mars Jelibugu la ko gɛlɛya o kun ye sababu kɛ k'an ka kɔ an ka sigida fɛnɛ ɲɛnamaya don bɔgɔ la awɔ 2021 samiyaji kelen dugutigiw alimamiw an ye wele da de ko mɔgɔw k'an ka kɔko kɛ sɛbɛ an ka tana sigi a la o de kama fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ kule ni anw ka kɔ de kasara ye a gɛlɛya ma ban mais an filɛ yɔrɔ minɛ ko sisan samiya daminɛ ni sisan cɛ kɔ tun bɛ taa kaburu ji tun taa kaburu kɔgɔ karili min kɛ o jɔra kɔ yɛrɛ tun bɛ tɔnni min kɛ fo kana don mɔgɔw ka du kɔnɔ na an tun bɛ su ban mɔgɔw ɲinini na u ka bolofɛnw ɲinini na o fɛnɛ nɔgɔyara n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn tiɲɛni kɔni bɛ sen na mais n'an fɛnɛ sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka tanaw dɔw sigi o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ nin kasara kɔnɔ n'o tɛ tiɲɛ na bi dugusigi bɛ yen bamakɔ damini na bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ olu sigiw bɛ ka gɛlɛya siw fɛnɛ cayara ji ka tiɲɛni kɛ nɔfɛ donc o de kama an bɛ ka ɲini o de ye mɔgɔw ka wuli an ka tanaw sigi ko la minnu bɛ kɔdaw kɔnɔ minnu bɛ kɔdingɛw kɔnɔ minnu bɛ se ka wuli u ka wuli minnu bɛ batigɛw kɔnɔ minnu bɛ se ka wuli u ka wuli pour que ji ka tɛmɛ a tɛmɛ cogo la an ka bɔ nin kasara ninnu kɔnɔ kuma bɛɛ parce que a dagosi ka bon mɔgɔ caman ti gɛrɛ la k'a ye tiɲɛni kɛra ka taa se gonima min na mais n'i gɛrɛ la ka taa tiɲɛni dɔ lajɛ non i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ fo kan ka sira da la donc ma se o de y'an ka hakilina ye ko la. ok Jaginɛ. Voilà n bɛ ɲininkali min kɛ Kouyaté la dɔrɔn ale y'o mun fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara in mun b'a to ji kasara a bɛ se ka kunbɛn cogo min na mais n'i y'a lajɛ hali n'an farala ɲɔgɔn kan cogo o cogo maa minnu bɛ n'olu sigilen don kɔda la jɔn de bɛ se k'olu bɔ kɔda la ani fɛnɛ fɛɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ fɛnɛ i da sera mun ma dingɛ minnu bɛ yen nɔ n'u falen don dingɛ bɛ fa cogo di yala dugudenw de bɛ dingɛ fa wa walima dingɛ kɔnɔ a tɛ fa yɛrɛ ma yala o ye jɔn de nɔ ye. I b'a ye wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ jamanadenw fɛ a wulikajɔ bɛɛ kan ka kɔkɔrɔ don ni fanga ka bolofaraw ye ni fanga ka lasigidenw ye ni fanga de ye wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ n'a bɛ fɛ an ka ba don a la i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn dafa ten mais i ye gɛlɛya min fɔ o de ye Mali kɔnɔ gɛlɛya ye i b'a sɔrɔ dugudenw bɛ se ka hami ka jɔrɔ
ka tɔɔrɔ k'a fɔ ko nin degun b'a an kan an ka fɛɛrɛ kɛ ka degun in bɔ an kan mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la an yɛrɛ bɛ wulikajɔ min kɛ wulikajɔ bɛ gɛlɛya ka sababu kɛ min ye o ye fanga jɔyɔrɔ ti y'a kɔnɔna na lama dɔ ye mun ye ne ko en 2021 anw ye dugutigiw ni alimamiw n'an ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw bɔ masa an tun bɛ dugu fɔ kɔ kɔnɔ de dugu yaasa kɔ boli ka se ka laki wasa ye o senfɛ minisiri Modibo Kone o minisiri Modibo Kone tagako min kɛ tagako 3 kɛnɛ kan tellement que a ko yanga bonya sapeur pompier tagali min kɛ tagako 4 yaasa an ka taa kɔ labɔ mais kabako ye mun ye ni kɔ labɔra nin samedi wɛrɛ an ka na kɔ labɔ samedi wɛrɛ a bɛna sɔrɔ a ye min labɔ a yɛrɛ t'a dɔn bilen aw yɛrɛ tun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ jumɛn a t'a dɔn munna parce que sigida dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan ɲaman se ka taa yen olu ka ɲaman kɔni destination kɔ parce que ɲaman boli yɔrɔ c'est-à-dire que ɲaman kan ka taa ni bolimafɛn mun ye o tɛmɛsira tɛ yen minnu fana bɛ yen n'u ka ɲaman bɛ se ka cɛ ɲamanbɔlaw fana bɛ mun fɔ ko bɔnyɔrɔ tɛ ɲaman bɔnyɔrɔ tɛ ɲaman nin yɔrɔ ye ne ma nin faamu ɲaman bɛ taa ni minɛ o tɛmɛsira tɛ yen cogo di dugu bɛ Mali kɔnɔ yan dimanche don n taara n kɛ Faraci kan Jɔnbɛlɛbugu la yɔrɔ min bɛ wele k'a fɔ ko i b'a yɔrɔ wele cogo di Jɔnbɛlɛbugu la a bɛ Jalakɔrɔji fɛ mais mɔgɔ yɛrɛ ne yɛrɛ min ye kamalenkɛ ne yɛrɛ kun dalen dɔ la k'a fɔ sisan kɔni Sayo Kamara bɛ se ka ne recruter pour que n ka taa nord la mais ne yɛrɛ yɛlɛntɔ ne y'a ye k'a fɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la adamaden se ka mɛn le 28 juillet u ka jeunesse bureau sigilen k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'u ka sigida labaara u y'a kanu ka wele bila yɛrɛ wolo ma ko an ka taa n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛkulu in kalifa n'an ka kalifa don ɲɔgɔn na ne ye tagali min kɛ o la an ka katikati u ko k'o tɛ se ka yɛlɛ ne ko katikati tɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ min na e tuma a bɛna ni mobili jumɛn de b'a bolo ka yɛlɛ u nana n'u ka yɛlɛ mobili ye u y'an ta ka yɛlɛ mais i bɛ se yen wagati min na o b'a sɔrɔ i fari bɛɛ bɛ ka munumunu i kɔnɔ quoi i sigilen don cɛya la mais sinon ça va pas parce que o y'a sɔrɔ mobili y'i fari bɛɛ gosi ka don ɲɔgɔn na ne de k'u ma yɔrɔ minnu bɛ yen ni an bɛ se k'olu labɔ an fanga la an ka t'olu labɔ parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tigɛ ka bon olu sanfɛ mais i b'a sɔrɔ kulu dɔ b'a kɛrɛfɛ n'a y'o ci o bɛ se ka kɛ déviation ye dimanche an tun bɛ yen tɛgɛ ne de y'a f'i ye o yɔrɔ la yen falen wotoro tɛ se ka yɛlɛ katakatani u bɛ ji k'a kɔnɔ a yɛlɛntɔ ye kabako ye Jakarta ou bien moto minnu bɛ yen sisan ni tɛmɛni bolo b'a moto bolo o yɛlɛlen ye kabako de Sibi tun bɛ yen Abubakar tun bɛ yen yɛrɛwolo mɔgɔw tun bɛ yen o y'a ye a yɔrɔ bɛ cogo min na foyi tɛ se ka kɛ sugu t'u bolo dɔgɔtɔrɔso t'u bolo fɛn bɛ tali kɛ ji tɛ u bolo kuranko man bɔ yɔrɔ o kuma t'a la kaburudonko kuma foyi tɛ yen olu ka vie ye yɛlɛn ka jigin de o yɛlɛn ka jigin fɛnɛ sira tɛ yen foyi tɛ yen donc ɲama tɛ se ka taa yen olu ka ɲama o bɛ taa yɔrɔ min na Ala dɔrɔn de b'o dɔn komi u bɛ kulu sanfɛ u bɛ kulu sanfɛ u bɛ taa yɔrɔ min na Ala dɔrɔn de b'o dɔn donc o siratigɛ la an minnu fana bɛ dugu ma GIE bɛ daminɛ wagati min na n'o ye ɲamancɛ ye an tun bɛ 150 de sara sisan a b'a yɛrɛ sɔrɔ fo 1000 mais 1000 fana na fana i ka ɲama bɛ ta kalo kɔnɔ n'i ye siɲɛ 2 sɔrɔ i ja dɔw ka da ka bon komi an ye Jelibugu dugutigilakaw ye an ka yɔrɔ fanfɛla ka bon mais dɔw bɛ yen nɔ ni ɲama ye dɔgɔkun 2 kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ degun y'u ma donc n'a kɛra degun y'u ma an ye wagati san dɔ kɛ an taara kɛ mairie kɔnɔ o fana kɔlɔlɔw baara ka bonya kojugu sisan mɔgɔ b'u den ka taa kɛ fɛn a bɛ fɔ min ma poteau ni fɛn kɔnɔ sisan kɔw kɔnɔ donc o minnu fana bɛ kɛ yen pont fana dɔgɔyara u bɛ pont daminɛ k'a kɛ bu ji tɛ taa yɔrɔ si ni ji ma taa sisan u bɛ tila ka fiɲɛ ka don an ka du kɔnɔ tugun a bɛɛ de filɛ nin ye mairie ma se ka ɲamanbɔrɔ di mɔgɔ ma ɲamanbɔlaw ko ko ɲamanbɔrɔ t'u bolo ɲama tali ko fana sisan nama n'i y'a ta o tɛ problème i bɛ taa kɛ yɔrɔ jumɛn c'est ça le problème tilema fɛ a ka nɔgɔn dɔɔni mais samiya fɛ a bɛ gɛlɛya parce que tilema fɛ u bɛ taa kɛ wali foro la mais samiya fɛ foro occupélen don a kɛyɔrɔ fana bɛ gɛlɛya donc tiɲɛni bɛ bɔ nin yɔrɔ de kɔnɔ donc i ye kuma min fɔ ni ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ tɛ an tɛ se ka bɔ a kɔnɔ parce que an minnu ye dugudenw ye an b'a kɛ ka taa se yɔrɔ dɔ de la ni tɛmɛna o yɔrɔ kan dɔrɔn procureur bɛ mandat de juge b'i déférer
i ka jugement do a bɛ fɔ k'i ka baara tɛ ko sɛbɛn ɲuman b'i bolo komi n'a fɔ i mago bɛ sɛbɛn na pour que ka kɛnɛ sɛbɛn ko sɛbɛn i bɛ ɲininka ko sɛbɛn ɲuman b'i bolo sɛbɛn t'i bolo i bɛ taa ka fɔ k'u la donc i b'a ye k'a fɔ an ka jiboli yɔrɔ fɛn o fɛn an ka kɔw walima an ka a bɛ fɔ minnu ma fɛn kɔnɔ filɛ kɔnɔ ɲamanbɔyɔrɔ fɛn o fɛn ni fɛn o fɛn feerela n'i y'i kɔ da feereli la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ faso kɔnɔ donc nin yɔrɔ fɛnɛ an b'a ɲini an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ tiɲɛ na u k'u hakili to jeunesse la u k'u hakili to mɔgɔw la minnu fɛnɛ bɛ wuli k'a fɔ u ka sigida a sera ka bɔ baara ka kɛ yaasa an ka avancer n'o tɛ a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. Kuyate ne ka ɲininkali ye min ye sisan i da bɔra ka s'a ma minisiri kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Fode ye k'a fɔ ko a ye wulikajɔ kɛ cogoya min na a sen bɛ se ka don assainissement baaraw la mais ne bɛ fɛ ka min dɔn samiya ɲɛkɔrɔla de la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ prévision daminɛ est-ce que e yɛrɛ fɛ a bɛ k'a kuma la u ka wulikajɔ ninnu. Tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ anw fitinin an ma min faamu fossé baaraw goudron baaraw n'a ɲɔgɔnna si baaraw b'a daminɛ samiya de fɛ parce que an ka baaraw ye min ye o ye ɲɛbila t'a la min b'a la dɔrɔn wagati min na n'a ka goni an bɛ wele o wagati k'a fɔ k'an bɛ taa a lasa o fana bɛ wolo mun na sisan an filɛ yɔrɔ min na ko sisan fossé dɔw bɔtɔ nana fossé dɔw geren k'an bɛ taa labɔ a gerenna ji tɛ se ka tɛmɛ fossé dɔw fana tun bɛ yen i b'a sɔrɔ dali de tun b'u da la o dali min tun b'u da la o fana tun kɛra sababu ye ka mɔgɔw lakana hali n'a sɔrɔ fossé kɔnɔna falen don dali wulila fossé labɔra bi san min na sini a bɛ fa o fɔcogo kelen na donc labɔlen ma mago ɲa dali min tun bɛ se ka mɔgɔw lakana dali fana wulila ka bɔ yen o fana dali fana wulilen fana bɛ ka sira fanga fana dɔ di ji ma fanga min t'a la donc o b'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ wagati min na o t'a to k'u yɛrɛ ka se ka fanga yɛrɛ sɔrɔ hali k'a baara kɛ ka se nin na parce que samiya baara n'i bɛ fossé baara samiya fɛ ji bɛ se ka na i ye jate min bɔ k'o jatew kali bolodugu honorable Musa Jara i bɛna sigi a y'a bɛn ni sigiyɔrɔ de dɔ kana sigi a ye bɛn ni sigiyɔrɔ occupé yan'a ka na ou bien a bɛ papier min k'a la k'a yira k'a fɔ honorable bɛn Jara donc Kebe problème ye min ye baara ninnu kɛ wagati t'a to ko a bɛ se ka mɔgɔ wasa parce que an y'a ye k'a fɔ baara minnu kɛra kɔsannin na u taara yɔrɔw yuguba k'a bila baara jɔlen tora yen sira tigɛra ɲama tɛ ka taa yɔrɔ sɔrɔ finalement an y'a yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ o ye ji tɔni kelen ye a dabɔra ko ka ji tɔni min bali o de ye ji tɔni tɔ yagoya yɛrɛ mɔgɔ bɛ se k'o fɔ a la vraiment a b'a kɛ kun kelen min kɔni kama ala dɔrɔn de b'a dɔn kabi an fitinin an bɛ k'a yɛrɛ ɲininka munna kuma bɛɛ goudron da ninnu ni baara fasugu bɛ kɛ samiya de fɛ voilà merci. Ok, an bɛ tigɛrɛ fɔ maa fila min nana sisan ni o ye honorable Musa Jara ale ni Basaro Sina donc an bɛ tigɛrɛ fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ ni babu tɔ ye an y'a daminɛ ni inondation ko ye sisan an bɛna se min ma o de ye k'a fɔ sini ye kalo tile naani ni a fɔra yɛrɛwolow ma o ma ɲɛna a tigi b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na jamana kɔnɔna la kalo tile naani a bɛ don hukumu min kɔnɔ an bɛ Kuyate lamɛn a b'o ɲɛfɔ an ye maintenant an bɛ sɔrɔ ka ɲininkali tɔ kɛ a tɔ la Kuyate. Merci ni ɲininkali diyara n ye Mas an filɛ nin ye kalo min kɔnɔ ni o ye mois de septembre ye nin ye kalo belebele de ye Mali kɔnɔ kalo min ni a kan ka la ɲɛnamaya kabi a don fɔlɔ fo ka taa s'a don laban ma Masi nin kalo in kɔnɔ yan Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ janjo caman kɛra a kɔnɔ dɛ nin kalo in septembre kalo in kɔnɔ tabarikala Masi tagalen ɲɛfɛ an bɛna an da don denw ka ko la den minnu yɛrɛ ka ko dɔ sɔrɔla ka bɛn le 3 septembre Masi Mali fan bɛɛ dɔ fɔ dɛ tiɲɛ don mais Masi Mali dɔnbaga de man ca o de kama Mali kanubaga man ca kana se k'ala fɔ Masi o siratigɛ la sini ye tasibila sini ye ka miiri ka tasi kɛnɛ ye sini ye don min ni an bɛna kuma ka da mun kan an bɛna kuma parce que mɔgɔw dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan a ka kan an ka bonyamasigi k'u ye
Amadou Djigoroni bala ana jaw Modibo Keita bala ana jaw Massi Amadou Djigoroni domina awni abi ñogon don o doni ma antuma miri ka fo ko kelen min flé kambe ka ke ko ani bila ke kelen ka baay ado ko todo e an ko toto an ko mbolo ale chogoroba e abi jamana ndon akara fe ko chamanya soro are ko chamanga jamana en kono ya ko amba leri teme ya sa aka se ka hakilla la sa sero masini ana Amadou Djigoroni nga futu dode kabe amba lame fo ame siga yere kerefe ka conférence ke kabe ame conférence ke ana che ko kana ke an yere be voyager ka ta jamana wala la ka conférence ke ori kama ango aka kani bunyaye kata chamawa ala ka kalfa mine kabe nin kalen klenani ni ma ango masa atake nga masaka takilin ko fe on fele na sika minke be ka kuya masike to goroba e no ni klenani sira no septembre kalo klenani masa amta ka kaburu jura ka do ke ko ala ka dawro ne ma ya rabbi ka do ke ko afola shimna kala ko dama ya rabbi ayine ko ala fe ko ay mi miri faso kula ni amaseka la tikale ka nyina ma kono ko ala ko fanga di on ma ga se ko ke o e anu je nyoyi o siratigɛ la a yira k'a fɔ ko a ka fatuli san 7 kunbɛn o san 7 kunbɛn fɛn min bɛ tali kɛ le commandant en chef du mouvement yɛrɛ wolodenw sur le rapport n'a bɛ wele ko Ben le cerveau ni fɛn bɛ tali kɛ diri la Yakuba ko ko Faransi faga Ben kirimɛ k'a fɔ ko Faransi ko a fagara ko Ben de y'a faga Afrique kɔnɔ yan. A yira k'a fɔ ko tɛgɛ dara o bɛnni kan o 4 septembre la tuma min na an taara Fatia ta kaburu kan ka dugawu kɛ ko Ala k'an bilasira. A yira k'a fɔ ko Amadou Djigoroni ka fatulu san 8 kunbɛn o fɛnɛ bi bɛn bɛnni ka san 1 ma kaso la kalo 12 tile 360 dɔgɔkun i bɛna ye k'a fɔ 54 bɛnni dalen don kaso la transition kɔnɔ. Transition min n'a yira k'a fɔ ko bɛnni kɛra a bɛ fɔ min ma ko ɲɛngilima bin dɔ bɛ yen nɔ o b'a wele ko ɲɛngilima Sénégal bon Ibrahima Kulibali ale tɛ Sénégal tɛ bin dɔn ma faamu ale min kɛra binkolo girin ye ka se ka kɛ siri juru ye pour que an kana taa kɔ kɔnɔ transition ye san 4 sɔrɔ bɛnni ye san 1 de da kaba la o san 4 kɔnɔna na donc an y'a ye k'a fɔ ka kan ka hakili jagabɔ kɛ ka tila k'a ɲini o faamaw fɛ k'a ɲini jamana kiritigilamɔgɔ fɛ k'a fɔ fɛn o fɛn n'o fɔra fɛn o fɛn n'o kɛra an kan t'o si ma mais ko farafinna sifinnakaw mago bɛ bɛnni k'a sɔrɔ kɛnɛma kɛlɛ min n'a bɛ k'o kɛ a k'o kɛlɛ se a dan na. Massi o siratigɛ kelen na ne ye sara fɔlɔ ye o ni sara filanan ye. Sara sabana o ye a bi bɛn a dugusɛjɛ bi bɛn la journée du drapeau Mali drapeau ka yɛlɛ ka Faransi drapeau jigi Massi o kɛra ka bɛn le 5 septembre 1961 Massi don min na Mali drapeau bɛ jigi Mali drapeau bɛ yɛlɛ ka Faransi drapeau jigi Amadou Djigoroni ko tubabukɛ min kun jɔlen don drapeau la n'a bɛ k'a lajigi ko f'a bɛ yɛrɛyɛrɛ parce que k'a y'a don ko ja ko fanga tɛ fankelen a tun b'a sigi n'a ye ko BBC Massi cɛw dɔw y'o kɛ muso dɔw y'o kɛ an y'a kanu k'a fɔ o drapeau ni o yɛlɛndon sera a yɛlɛndon fɔlɔ n'o bɛ bɛn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ tali diɲɛ 40 ma parce que a ye indépendance ta le 22 septembre 1960 mais Faransi ka kɛlɛcɛ laban ka bɔ Mali kɔnɔ min bɛ se ka yira k'a fɔ k'an ta kɛra yɛrɛ o kɛra ka bɛn don de ma bon Massi o don kelen a bɛ fɔ min ma ko le 33e régiment des commandos parachutistes olu ka so fɔlɔ ka kɛ malidenw k'a ye ko Mali armée bɛ yen ko cɛw bɛ yen min bɛ se ka pankuru la ka jigin ka n'u jɔ sen fila ka mago ɲa o fana kɛra o don de o kɛra o koba 3 kɛra jigira fo Mali drapeau yɛlɛndon Faransi ka kɛlɛcɛ laban bɔ don o ni Mali ka parachutistes ka so fɔlɔ u ka tunu fɔlɔ u bɔ kamanɔgɔ la k'u ju duguma o kɛra o don de
Donc, vous donnez, là, quand faut que tu aies un drapeau, puis là, quand pour forer un drapeau, parce que je ne sais pas pour le faire là, pour me les junjo, pour faire un tir fangé, pour faire un drapeau tigité fangé, pour me les grand taille. Merci. Vous faites faire la guerre de Jenga, pour le Kama, Karakoba Sabaye, ou Koba Saba, Massamnata, une belle frangonga, quand Nini Jamana Yamofe, quand Foko Noga Chaoula, quand Nini Jamana Famofe, quand Nini Kilis Kalamofe, pour Parafina Petrola, pas Nini Noka Foko Benga et Restaurant. Yasa kelemi ni ube shifila ka bolo shifila ka muni ashima ka fanga kalfala ulu ka je ka faranyon ka para minun ta dafa yalla sona jago kebe ngali jumbe e bolo bolo watino ngali mene bolo manya basaruma e ka 4 septembre ke ka soro fambi ben adama ben jara alebe bulula est-ce que yera wulo yera konnala sentiment meni bola d'accord au fou journalistes bela jeli fo ali malien bela jeli ben me ni de gombono wakati jan mais ben ba do nga fo que ay kelen ni mine o kelen o tetan ko ni ma ko no rego na kada ni amba fo c'est les riches du métier parce que fin ni ben ya fo a donner kelen la se pima ci denteo mais jatemino ya ira ga fo ay fin fo que mesara dala bi ko to no o kera ko maliko ko na o kera en camarade tambolo bi man kashiko de kadaka ali ma minuma on yininga ben ye jie mo mu mobiliser ka foko ka tu transition ko o mo ba on yininga anyingali la soit ibe kuma prepare fo o la maube salia kele la kofe soit ibe kuma mundu mene wala sa ikana o vexer ikana galonda ben fana on bo niveau ben ye kele importer kasi kuntagala mima on nga famula wakati dola ben go kanga kele ke ni busui anga busu do kele ko pour que famille ka ka wakati do fana sira ako anga ta sede anga baraka ni hakli sisa parce anga la ni do sabatira sanga tan hakli anga ta di yere wulo kono na ma chama mi yere ni ngadi ko me ko beli ne doa mi ko kanga transition de mer mi ya tere ko sama ka jenyo sama ou sama wa koleki ma pour leke ou diakoya pour ka tugu no ko ka solo transition ine kono wa ko pourtant kama shweni ngede ko pourtant ma de marfata jamana kama asanga jamana kono mo ye marfata jamana kama ka solo ku faka ka feunge bi olube gwaleji la ya fakara oluma pour mami hakilina do fo wati do kono mi ala ko che aka in jamana ma peut-être kama famu odum ka ko be pererol na kana se fu sanklema mo la be ma sali askelela militant caman be minnu kun saliyara wagati dɔw kɔnɔ o pɛn kelen de bɛ tila k'i wele tugun k'a f'i ye ko mais ko mun saliya ko de bɛ yen k'ale m'a fɔ ye ko kɛlɛ in tɛ kunkolo ko ye yan ko c'est pas une guerre des personnes c'est une guerre idéologique que lui soit là o baara ko kelen sɛnɛ a bɛ minɛ tu min na su fɛ ne taara lajɛ bisi la a ko n ma ko kɛlɛ de kana jɔ k'an ka continuer nin kɛlɛ in fɛ quoi ko mɔgɔ ko tɛ dynamique dɔ de don. C'est pourquoi souvent ni avancer la wakati n'y a problème de ni problème que les al sahaba au soro ay kira au soro ay bien soro ben men de bu kono na la ben ka fere ni ka fere bo do mo do wala sa kele amu be kama bo ko to amna min si mu me mu ne buna na ma den qualité du may je ka humilier ibi ka rabaisser kalo su be daraila fidu man do be ko kuma do fo ibi yere ni ka me jamana du be kono o tigila ngo be kla ka fo ko ay ka le sona o pema kanga fere o tigila ngo bo o dibu mono kebe kuma do la ibi sigi ba ki bi se mo mali ko kele la ki bi sigi bi bo ala ba parce que ni mali ko kele de mo do kuma do fu ma fo la hara ta fi ma ko mama sa ni ma be ma be mo nyon yen ko mo do ka kuma do fo kana laje ame position na bi c'est pourquoi souvent il y a une tiens la kele na fa e mo ne il y a vivre la danger là pour quelle raison pour être fait sur là haut et bien faire de pour là quoi malikanu bi bla ko do la ma so be ditafo mais pourtant qui se foi ta la qui se clean ta et ta sur que mauye mamunu re i ko ko je ko d'aller bene munu shu kala wuli
kala wuli ka fini do la kwa kay na kwa ko ni participer à France ko kala la do la dro ka manga te ibla ko na faranga nga kele ke ko o mo do ni mo le fana bla le no ben la ko no be hypocrisie ya ke soutien ben anti ka soutien ben to yere ma ante mo shika na biya soutien ben mo shika na biya anta la ko amala ko mo ka fara nyongo we chene ko domina coup d'état be ke utula coup d'état be ke domina a fro mo chama me no ani mu te hakina kelenga coup d'état ke le 18 le 20 la be on kera ka fo ke mo fa fe M5 mo ko ya mo fa fe kuma su do ko ka to kama parce que mo do ko ma fa fa boule par la ka be pour retourner là abe akato kuma la o le fo ko ka potu ni fe o be akato kuma la toujours ko o le ko boule par la mo mu le fo coup d'état ke le 18 le 20 la ban kera ko ata mo attaquer ben ne bora ki cho Why? Kante mo ko kala kami hakina ko la unu hakina kana hakina kama na do revanche ko ben do ke ko o mo de po ko donc pour vous voilà kaya ma ko ata doni min kara ay mo ko blaga famille ke parce que do mo chama shokera mais bitala je abebe ga fo pour ta ben ko ni fo et pour ta ben ko ni fo ake ku yode on woni bolo kan ke sans ben pe flado nous sonja anu ko suma ka shukuru anu sonja e mu ay kuma do fo munu ma famu biyo famura o ya ni sonja e anu songo ya ko yomi kaye ka fo ko aw jenyo hondo be abe berora sankele mais ma do we no munu ye ko ke minna juguno ye 1 milliard de fois o lu blale no fo jamana jora no ye jamana jora ni mo ko ye mo munu ye jamana dum fa jamana wo sa o la kwa o du da o te de la micho ko no ali o be jita o be poisson ta fefe o ja je ko no ba be ta eta bi sara o kera ya no ko mate mama mami sacrifié mate mama français mo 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 mi faka mate mama ni ko bi ki be war bo Europe ka ci mo do toma ka to ko man ben jara ali wakele no be bloqué mate mama to buta sebeni kemi ngama ko dagar ka kuna da made yala oh ni on ma seka ya fa o ma ko même mali kura mi ngono o ko ma da ba parce que anga dambe ya nga taka ko ko ya fa ba kono ko donc les sentiments de on a dit casser la foi merci gingalem meke honorable musanya parce que da wara ka macha fa kala me ni paraina amaro jigorani anga choraba la ka dawra ne ma uli ni kala so kata se bo morbo ke taw o femme aka commandant en chef ben ale refene be la jarabi ko na ne watina awere dalino ala ka mo sira mi no wala ka tramani mamunu kono awni ole kelazo femba ba moru kete ota mato nyefa oy abo sirakelenga o dale mala gini femu naba agini nabi chaga sorofeya israino mais en lambe baga na la jaba para jelen fu ka radio tigi fu ka hakto ininge na kobayala no umar chefi marikoy na hakto ininge kobayala jama bela jelen fe ka an kɔrɔkɛ an kanubaga n'o ye Bugula Mbafu yɛrɛwolo tɔnden fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ Mali kɔ kan n'o ye diaspora mɔgɔw ye an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma ka tugu i ka ɲininkali la Janginɛ je pense que n'i ye yɛrɛwolo ka slogan lamɛn an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ an b'a fɔ ko la patrie ou la mort nous vaincrons slogan de do ce n'est pas un slogan creux kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ nin kɛlɛ ninnu daminɛ wagati min na an bɛ se k'a fɔ an ye kalikasiyɛn de kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka sa a la an ni bɛ se ka to a kɔnɔ quoi an bɛ se ka kasow k'a kɔnɔ mais o si t'a to k'a fɔ ko diinɛdege bɛ jɔ et je pense que Bassaro ka kuma la sisan nɔ a y'a essayer ka o révélation de kɛ yanni bɛɛ nin ka taa kaso la bɛɛ talen kɔ kaso la du moins je pense que yɛrɛwolo tɔnden fana wɛrɛ dar'o kan n'o y'an ka porte-parole général et chargé de lutte sociale Sidiki ale dara bɛɛ kan mɔgɔ caman b'a fɔ ko yɛrɛwolo sara yɛrɛwolo su sarala yɛrɛwolo cɛcira mais o yɛrɛwolo kelen de filɛ yan bi a yira la k'a fɔ o avis ninnu filɛ nin ye tuma dɔ la a bɛ se ka mais a tɛ se ka kɛlɛ jɔ tubabuw b'o de fɔ nous sommes responsables de l'histoire que nous avons créée
Mali be yɔrɔ min na bi an ka laɲini de ye nin ye quoi ka fɔ an ka taa nin sira fɛ yɛrɛwolo y'o kɛlɛ kɛ a ma daminɛ bi depuis yɛrɛwolo bɛ créé bien avant k'a ka créé an créé en 2019 an ye nin kɛlɛ de daminɛ ka fɔ Faransi ka taa MINUSMA ka taa Barkhane ka taa Takuba ka taa ninnu bɛɛ ka taa ka bɔ yen pour que jɔnya juru ka tigɛ ka bɔ an na an ka continuer n'an ka jamana ye an b'a ta kun min kan an ka taa n'a ye pour que jamana kɔnɔdenw ka lafiya an b'o kɛlɛ de la wa o kɛlɛ bi kasoladon tɛ se k'o lajɔ fagali tɛ se k'o lajɔ anw bɛ taa n'o o la anw bɛ foli kɛ ne kɛrɛnkɛrɛnnenya aujourd'hui en tant que secrétaire général du Yɛrɛwolo ne bɛ foli kɛ porte-parole général ye a sigilen bɛ yan o tɛ yanni Sidiki ka taa kaso la bali de kɛra Sidiki ka mobili la o kɛra bɛnkɛnɛ yan n'o tun bɛ kɛlɛ la jɔ bali kɛra la don min na a b'a ka kuto n'a ka kasaw cɛ k'a kuru ka taa n'a ye a ka so ko ne sen tɛ nin na fagali bɛ nin kɛlɛ la mais o ma Sidiki lajɔ a continuera ka kɛlɛ kɛ adama bɛɛ min filɛ nin ye ani ale Sidiki u bɔra école dɔ de la n'an bɛna o fana célébrer n'a bɛ f'o ma ko Amadu Cikɔrɔni o ka école malien bɛɛ ma école in sɔrɔ ne min bɛ k'a kuma fɔ ne ma école in sɔrɔ mais ils font la fierté de ce pays là aujourd'hui c'est pourquoi n'an ye olu ye surtout Yɛrɛwolo ɲɛma a bɛ Yɛrɛwolo tɔnden bɛɛ a bɛ garabu tɔ de don an na k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ gansan tɛ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ fu tɛ parce que Mali ka ɲɛnamaya de bɛ nin kɔnɔ Mali ka ɲɛtaga de bɛ nin kɔnɔ Mali ka den yɛrɛ la o bɛ nin kɛlɛ in de kɔnɔ quoi donc Janginɛ n'i ko ko nin ye mun kan na nin ma foyi kan na nin ye garabu tɔ de don an na c'est pourquoi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ su fara tile kan an bɛ tɔɔrɔw sɔrɔ an bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ mais an b'a ɲini hali bi maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka taga nin kɛlɛ in ɲɛ parce que kɛlɛ in dɔrɔn de bɛ se ka an lafiya ko jɔn o jɔn min t'a fɛ ka bɔ a ka jɔnya kɔnɔna la yɔrɔ mɔgɔ kɔni man kan tɛ k'i b'o hinɛ minɛ o donc an y'o dynamique de créer maliyɛnw na bi ni maliyɛnw bɛɛ kɛlen don k'u yɛrɛ y'o la bi donc anw kɛlen don ka nin choix min kɛ anw ma nimisa nin choix in na wa an tɛna nimisa nin choix in na fo ka taa ɲini. Ni Ala sɔnna ma kala waati ni an bɛ kuma galama ka sɛmɛ honorable Sidiki Kuyate la Kuyate yala ɲinan ta in ani san tɔw ta danfara 4 septembre. Merci yanni mo ɲininkali jaabi ɲininkali min ni o fɔra ka kɛ honorable Musa Jarata an bɛna min da o kan tu sais lajarabili min ye Yɛrɛwolo sɔrɔ n'a kun sera ka kɛ sababu ye ka Yɛrɛwolo ko ban o b'a yira ko maliyɛnw man kan ka da sifinnaw la u man ka da jeunesse la ni lajarabili kun sera ka Yɛrɛwolo la jɔ o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw dara Yɛrɛwolo la a kun man ka kɛ parce que ni epirigu b'a yira k'a fɔ layidu min taara Yɛrɛwolo fɛ ko an bɛ se ka jɔ jamana n'a jugu cɛ nin b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o cɛya bɛ yen quoi c'est à dire ko o fɛɛrɛ bɛ yen. Masi fɛn min kelen filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ a kɔ bɛ ja nka a kɔrɔ man di nin kɔrɔ man di nin kɔrɔ man da ka da kun jumɛn kan Masi mɔgɔ kana siga o la hali n'a sɔrɔ an ma kɛ ɲamakala ye ka sabu k'an b'u ka dɔnniya sɔrɔ walima hali n'a sɔrɔ k'a fɔ an ma kɛ jeli ye ka sabu k'an b'u ka dɔnniya sɔrɔ mais an kɔni bɔnna ye o siga tɛ ne la Masi anw fɛ yen an bɛ diɲɛlatigɛ kɔrɔ de lajɛ wa ni maa min tɛ fɛn kɔrɔ lajɛ Masi tɛ se ka diɲɛlatigɛ kobaw kɛ dugukolo kɔ kan cɛ o cɛ muso o muso kɛra diɲɛ kobaw sababu ye u bɛ kɔrɔ de dɔn ko la bɛɛ minɛna ka Kuyate minɛ gɛlɛya donna Yɛrɛwolo kɔnɔ ne ma foyi y'a kɔrɔ la fo n'i ka jamana dayɛlɛ a jugu ye parce que nin b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ jɛngɛnen don o wagati kelen Yɛrɛwolo wulila k'a jɔ min bɛna danfara don ni tɔw cɛ o de ye k'a fɔ an filɛ yɔrɔ min na ko sisan dɔ bɛ ja fara k'i kɛ Mali kan ko parce que malidenw bɛrɛ t'a la kasoladenw cayara premier ministre bɛ Buruja yan fɛ dɔ bɛ Buruja yan fɛ bɛɛ kelen tɛ ko la kibaruya bɛ jɛnsɛn Yɛrɛwolo ko an ka ɲinɛ ta bila hakilila min kɔnɔ o ye cɛ an ka lajɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan Masi fara ɲɔgɔn kan y'an ta fura de ye
ñene fara ñogon kare boro daleno ka sabu ke munye domina yɛrɛ wolo bɛ sigi o y'a sɔrɔ tɔn ka ca mali kɔnɔ yan kuntigi t'a ban yɛrɛ wolo bɛ sigi don min na minisiriw tun bɛ yen députés tun bɛ yen président tun bɛ yen mugu ni kisɛ tabagaw tun bɛ yen nka o ma foyi bɔ foyi la mɛ yɛrɛ wolo sigilen ka kangari da komi fɛn faransi k'a ka minɛn ta ka bɛn 10 janvier 2020 ma yanni o cɛ makɔrɔ ko aw ye n'a ɲɛfɔ a ye ci bila diɲɛ jamana farafinna jamana président 5 de ma k'u ka taa ɲɛfɔ nin ye mun ye o tuma ne bɛ ɲininkali kɛ min kɛ yɛrɛ la kuma bɛɛ o e tuma o donni ma o malidenw ma n ko aw bɛɛ k'aw ɲɛsin kɔnɔnatɔw ma ne kelen bɛ jɔni kɔkɔtaw ye k'a jasi k'a donni ma fo Masi ka auditeur b'a fɔ ko Masi f'u bɛ dimi to a tɛ kɔrɔ k'a bɛ ka kɛlɛ fɔ k'a nɔgɔya minnu kun bolo ko kɛlɛ in ye diɲɛ wuli ko ye bi an ɲɛ b'a la olu de kelen don k'a fɔ k'u yɛrɛ kɛ kɛlɛ cɛba ye ka na daw la n'a kɛlɛ Masi n hakili bɔra de sortie dɔ tun bɛ yan yɛrɛwolo Yiribakɔla ka sortie de don lakɔsi ɲumanba a tun bɛ dilan sɛbɛn dɔ la ko stop au génocide de la France i tun b'a ɲin maliyɛn na a donni ma o tun t'a don walayi o tun t'a don o donni ma can sɔnna n'an ka médiaw cɛ k'u fo aw fo a tigɛrɛ fa ka kuma ka mɔgɔninfinw jaabi ko nin fɛn bɛ kɛ ka fasodonjugu dɔ sunɔgɔ la cɛ fasodonjugu wulilen ka bɔ sunɔgɔ la a taara sɔrɔ to tobilen don k'a mɔ nanɔgɔla bɛ yan fɛ to ji bɛ yan fɛ je sais pas to naji sɛba bɛ yan fɛ ani kamimaw a y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na donc Masi sini sigi bɛna kɛ ka kow bɔ ɲɔgɔn na a sera kow ka bɔ ɲɔgɔn na a sera bɔli laban min ni Bazoro y'a k'i ka plateau sanfɛ Masi a ko mun ye yɛrɛwolo kɔnɔya k'u b'u jɔ a jɔyɔrɔ la u y'a ye ko jɔyɔrɔ in ka kalan u y'a bila ka bɔ ci cɛ san kelen kɔfɛ a ka k'a yɛrɛwolo ka n'a jɔ ni yɛrɛwolo y'a jɔ sira bɛ tunu bi malidenw bɛ ka jɔrɔ an bɛ taa min an bɛ ka mun de kɛ parce que tiɲɛ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ ka dogo mɔgɔw la an ka taa kun dɔn Masi an ye kɛlɛ daminɛ ka na se fo bi ma an mɔgɔw ma jɔ nkalon na nkalon tɛ fɛn dilan tiɲɛ de b'a dilan baw foroba baara de ko don sini ye tiɲɛ dɔ ye sini ye bɛnmasigi ye sini ye k'a yira ko farafinna bɛɛ de bɛ k'a ɲini Mali kiiri tigɛlamɔgɔ fɛ ko bɛɛ tɛ bilali ka kan san kelen kaso ka ca Masi n ye kaso kɛ kalo 9 k'a ka kula ka girin kaso n'i b'a kɔnɔ e tɛ i muso bɛ cogo di i tulu bɛ cogo di i jiɲɔgɔn bɛ cogo di don min na ne bɛna kuma ta ko Sidiki Kuyate après la prison a bɛna kuma ta jamanadenw siranna pisikosi mɔgɔw jatigɛlen don mun y'a kɛ kaso donc an bɛ don min ko bi an bɛ Mali kiiri tigɛlamɔgɔw fo an ka tigɛrɛ b'a fɔ Sidiki Kuyate ka bɔli la an t'a fɔ ten n b'a bilali la bon ne ta ko ma gɛlɛya an bɛ kiiri tigɛlamɔgɔw fo fɛn min an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Bubakari Karamɔgɔ Tarawele bɛɛ ni ko k'ale denkɛ de don bon ne dun ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ n'a fɔ bɛɛ de ye den ye ale ye fa ye mais n'u fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na an bɛna ɲɛfɔ a tɛna mɛn donc an bɛ kiiri tigɛlamɔgɔw fo vraiment o kɔfɛ hali bi k'a ɲini jamana kiiri tigɛlamɔgɔw fɛ fan fɛn yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ ko hakilina ko don sɔnɔgɔya ka don a bɛɛ ma Masi karo baro kaso baro man di kaso man ɲi Mali kɔnɔ yan nɔ n'i ko k'i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i bɛ se gɛlɛya fɔlɔ min ma o ye kaso ye kuru don kabila minnu ɲɔgɔn cɛ mais n'i bɛ kɛnɛma n'i bɛ n'i sigilen don e tɛ k'o kɔnɔ k'o t'i f'i ye i t'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen i t'a dɔn Mali ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya jugu bɛ yen n'i ye kaso ɲuman bɔ la a b'a dɛ donc an ka fɛɛrɛ kɛ sini n bɛna taa sigi nin hokumu de kɔnɔ o de kama wele bilala M5 ma faso danbe lakanatɔnw faso den sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen seerew bɛna taa kɛ videow bɛna taa projeté laselibaw bɛna taa kɛ laɲini min ni jɔda min bɛ bɛn na bi an mago b'a la kun min kan an bɛna taa bila o hokumu de kɔnɔ ka fara o kan an ka cɛkɔrɔba ka tila k'a ɲini ko ale ye san 8 sɔrɔ dugu jukɔrɔ ko a denkɛ n'o ye Adama Ben Jara di Ben le cerveau ko ye san 1 sɔrɔ fɛn bɛɛ tali kɛ kaba la Masi kaburu ani kaso bɛrɛ t'u cɛ dɛ
i ɲɛnama bɛ tagama kaso de kɔnɔ donc kaso bɛ i n'a fɔ i ɲɛnama donnen kaburu kɔnɔ a n'o bɛɛ kelen n'i b'i da a bɛ fɛ k'i da n'i bɛ wuli a bɛ fɛ k'i ka wuli e tɛ se ka foyi sɔrɔ f'a ka fɔ ko i kana n'a ye e ka fɛnw bɛɛ de bɛ ɲɛf'i ɲɛna c'est pourquoi n'an bɛ kaso kɔnɔ an tɛ baara kɛ ni heure ye an bɛ baara kɛ ni semaine ani mois o ni année de o de kama tile ka teli donc an bɛ min ɲini dɔrɔn o ye sini tasibila kɛnɛ don sini faraɲɔgɔnkan kɛnɛ don sini malidenw kan ka se ka nin kura don cogo min na an ka se ka mali ko in kɛlɛ kɛ a bɛ tali ko hukumu de la. Yala sanama voilà an bɛ kuma di Kɛmɛ ma ale b'a ka ɲininkali kɛ an bɛ sɔrɔ ka don jama cɛla sa minnu bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ voilà. Ɲinɛna ma nin yɔrɔ in kan parce que ne bɛ fɛ ka dɔn sini aw bɛna wuli ka dɔrɔnba min kɛ est ce que yɛrɛ wolo kɔkɔrɔma don ni kulu wɛrɛw ye. D'accord, yɛrɛ wolo kɔkɔrɔma donnen don parce que yanni bi cɛ yɛrɛ wolo ye baara ɲɛbila dɔw de kɛ baara ɲɛbila o ani mouvement minnu bɛ fɛnw kɛ tigɛlama kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o mouvement bɛɛ engagélen don ko la o yɛrɛ bɛ k'an wele kunun n yɛrɛ m'a f'i ye dɔ ye n wele ka 5000 ci an ma 5000 ko y'olu ka mouvement ka dɛmɛ wala bɛn ka ko la olu mouvement ninnu caman de bɛ yen c'est à dire que bɛn ka hakilina kɔnɔna la ale tun b'a kɛ de maa o maa bɛ yen nɔ ka bɛn wele mais sisan ne kɔni n'a danna ne yɛrɛ kɔni ma bɛn tɛ wele bɛn ni bɛn ma kan fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'u wele quoi c'est à dire que hali u ka du den u muso yɛrɛ t'u kɔ n'a fɔra ko ka bɔ jamana ko la o mɔgɔ ninnu bɛn b'u wele ka na ka tila ka n'u sigi ɲɛfɛ an yɛrɛ ka élément b'a fɔ mais bɛn ni jɔn ye di a kɔnɔ ka u to yan ka taa fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dɔw b'aw to aw bɛ ka na u bɛ taa pour que parce que ni bɛn n'i ko ko mouvement b'i bolo dɔrɔn bɛn b'i bonya n'i ka mouvement ye hali ni mɔgɔ t'a kɔnɔ n'i nana bɛn b'a fɔ ko k'i sigi président la o kuma ka d'i ma mɔgɔw bɛ dimi ko bɛn mɔgɔ t'a kɔ n'o kɛra politique laban in na mɔgɔ caman taara mouvement créer pour que n'u nana u b'a dɔn k'a fɔ bɛn ye ko mouvement dɔ b'u bolo bɛn b'a fɔ k'a y'a lasigi olu bɛɛ bɛ yen quoi donc an mana sisan ko in bɛ ka jɛya ko in bɛ ka jɛya de quoi donc an ka mouvement caman bɛ yen nɔ M5 b'a la les mouvements caman parti politique dɔw bɛɛ ko k'u bɛɛ ko bon an ye an bɛ M5 de dɔn voilà an bɛ M5 de dɔn parce que a farala yan fɛ a farala yan fɛ olu ye kɔnɔna kɛlɛw ye quoi mais an bɛ ka M5 dɔw bɛ quoi mɔgɔ fɛn fɛn b'i yɛrɛ M5 esprit kɔnɔ an kɛlen don k'a bɛɛ wele quoi parce que an tɛ mɔgɔ ka ko la de quoi kebe mɔgɔw t'o de faamu quoi mais an ye fɛn dɔw de décider sisan an tɛna su de ta k'a kɔnɔ mɔgɔw ka sa ka sɔrɔ k'u ta o banna quoi an t'o la bilen i donna ma a ye min kɛ an bɛ ta n'o de quoi c'est pourquoi l'autre jour j'avais kuma dɔ fɔ an ye choqué ta ma digila mɔgɔw la an ye mɔgɔw choqué mɔgɔw bɛ tanu ɲɛnama de mɔgɔw bɛ tanu ɲɛnama an ye mɔgɔw tanu hali minnu hakilina yɛrɛ tɛ kelen diɲɛ kɔnɔ an tɛ hali fan kelen fɛ an y'u tanu ko ni sira dɔ bɔ a ni sira in kan an y'u tanu o kan o mɔgɔ ninnu n'a yɛrɛ ka mɔgɔ min bɛ équipe yɛrɛ kɔnɔ k'u kana tanu u bɛ ka o ɲɔgɔn fana dɔ bɛ bɔ président ye nin kɛ premier ministre ye nin kɛ e tɛ kɛlɛ dɔn parce que i b'i ka vie bila danger la e ka sira fɔ e ma voyager sufɛ Guinée fɛ ka taa ko ka taa transition hakilina kɛ e ka mobili ma cɛ ni kungo bolo fo djihadistes bɛ na ka tɛmɛ o la aw yɛrɛ kɛ fɛn u bɛ bɔnbɔn ni fɛn yɛrɛ d'aw ma ko b'aw kɔlɔsi ka tɛmɛ aw ka taa transition hakilina e m'o kɛ o donc e ka sira t'a la e bɛ mɔgɔ ko de la e k'o de assumer bɛ ko choquer de an t'o la an b'o Mali fili de Mali sini an bɛ taa cogo di a bɛ kɛ cogo di an b'o hakilina de o la aw bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la u bɛ ɲɔgɔn burusa ni ɲɔgɔn ni na autant bɛ k'i labɛn yan nɔ an kɔrɔ yan nɔ basi dɔ bɛ ka sigi an ka frontière la an ka yɔrɔnin na yen awɔ an ka yɔrɔ la communicatif kɔnɔ yen nɔ u bɛ ka taa u sigi yen nɔ mɔgɔw bɛ fan n'an lakorilen don aw b'a la ko choquer yan fɛ ni yan fɛ ni yan fɛ c'est-à-dire que yɔrɔ la u bɛ mɔgɔw t'alen dɔn mɔgɔw tɛ kɛlɛ dɔn u ma kɛlɛ porter u t'a dɔn parce que nin transition kelen de kɔnɔ anw kɛlɛla o nin kɛmɛ nin transition de kɔnɔ anw kɛlɛla k'a fɔ ko an kana bɔ Faransi kama anw kɛra nin la mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ de l'histoire est récente quoi anw kɛlɛla nin de kɔnɔ ko a ko denmisɛnninw ko k'u bɛ Faransi kɛlɛ sɛbɛnni bɔra institution kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɛ ka min fɔ c'est vrai aw bɛ CNT kɔnɔ ou bien aw bɛ nin institution kɔnɔ anw ka kuma tɛ dɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ n'o kɛra nin transition ye quoi i bɛ n'a ye quoi c'est à dire tellement que u y'an ka kɛlɛ la nɔgɔ u y'an ka kɛlɛ kɛ denmisɛnnin kɛlɛ ye k'a kɛ i n'a fɔ tɔɔrɔ bɛ ɲɛ f'i quoi an ka taa basa faga an ka taa nin kɛ ale que nin carré ye mɔgɔ ye de k'a kɛ carré kɔnɔ ko gɛrɛ kɔnɔ ko quoi ale que ne bɛ mas fɛ Sidiki bɛ Janɛ ne fɛ Kongaraw bɛ Kebe fɛ mais Kebe ninnu bɛɛ bɛ équipe kelen kɔnɔ bɛɛ n'i ka mɔgɔ ne tɛ mas tanu parce que ne ni Kebe de don nin fana tɛ Kebe tanu parce que ne ni mas de don ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛlɛw ye c'est-à-dire e de tɛ foyi dɔn ne b'a fɔ mais an bɛ mun kɔnɔ an bɛ mun de kɔnɔ o ma danga de b'an kɔnɔ n'an kun bɛ kɛlɛ kɛ ka n'a di nin fɛn suguya ma nin fɛn suguya nin ye mun ye jamana bɛ ka ci nin ye mun ye
tisa waati mɔgɔw bɛ ka boli fagali bɛ ka kɛ aw bɛ nin na ko walayi suba maliyaya i b'i miiri a la dɔw k'i bɛ bɔ a la parce que ko kuntan mɔgɔ kuntanw bɛ ka an ka kɛlɛ ta u ma kɛlɛ k'a daminɛ la u ma foyi kɛ u bɛ ka na k'a kɛ nkalontigɛ kalabanjiya yuruwawo fu yuruya kɛlɛ jamana ko o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi jamana ko o de bɛ ka kɛ mais bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ mɔgɔ tɛ kuma yɛ parce que tant que kuma in bɛ mɔgɔ dɔ arranger o tɛ foyi fɔ bi ni ne ye Sidiki nɛni n'o bɛ mɔgɔ dɔ arranger o tɛ kuma sini Sidiki bɛ mɔgɔ wɛrɛ nɛni n'o b'o tigi fana arranger o tɛ kuma pourtant jamana ko t'o ye o an ko ka b'o de kɔnɔ il faut qu'on soit en mesure ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan hakilina dɔ la o hakilina in sini an bɛ taga o kuma de fɔ quoi mouvement fɛn fɛn bɛ na mɔgɔ bɛɛ bolelen don an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mais an kɔni de ko ni min ka ɲi jamana ko la an b'o fɔ ni min man ɲi a b'o fɔ mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana denmisɛnninw k'u jilaja k'u bolo di ɲɔgɔn ma parce que depuis anw y'an bolo di parce que anw optera ni communication silencieuse de gɛlɛya kɔnɔna la an ko an ye kuma dɔ fɔ a kɔlɔlɔ mɔgɔw m'a faamu an k'an da di AES créera o temps kɔnɔ AES créera yen 16 septembre AES créera yen mun ye MINUSMA bɔra an ka jamana kɔnɔ yen mun ye an bɔra CEDEAO la yen mun ye ka hali ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o tɛ ka se ka kɛ parce que mɔgɔ dɔw de bɛ minnu ye baara in kɛ minnu b'a dɔn a y'a d'u ma o fana k'a kɛ an ka Sidiki parce que n'o bɔra ka fɔ sisan e ko ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw dun kuma a fɔli ka gɛlɛn bi bi in na parce que o de da kɔni sera dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'u tɛ jɛ o bɛ an ka kuma fansi la dɔw b'a fɔ ko fo premier ministre bɛ ko ka bɔ yen dɔw b'a fɔ ko sɔrɔsiw n'i ko k'i bɛna kɛlɛkɛ bere ta walima ka bɛn bere ta k'a fɔ k'i bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dalu jumɛn b'e bolo o la parce que dɔw ta ye kunkolo ko ye. don min na an bɛ yɛrɛwolo sigi Kulukoro n'o kɛra Nowanburu kalo tile 19 o y'a sɔrɔ fara-farali min bɛ Mali kɔnɔ o ka jugu ni siɲɛ 100 anw tɛna taa muru ta anw tɛna taa busan ta mɔgɔ si nɔfɛ mais y'a ye i ka nɛni walima y'a ye i ka fara-farali miirina b'i la mɛ o bɛ kɛ ka taa sɔrɔ miirina wɛrɛ tɛ yen mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn tɔmɔ ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛwolo dɔrɔn de kɛ o. On a imposé un débat objectif, un débat pour une vision claire et nette. Nous allons imposer le vrai débat, le débat pour le Mali. Le débat, comment nous sommes Mali, comme Basuru Bora a fait Tchoumina, donc il y a Yassa de Kono, nous pouvons voir là, il y a Yassa de Kono. Aïe. Tiɲɛ kisɛ kelen t'o la ko ne tun bɛ ka mɔgɔ min ba neni yan kunun bi e ko k'i bɛna sa o de nɔfɛ a jarabima yɔrɔ ye jumɛn u ti jamana ko la o n'i bɛ jamana ko la i ka kuma kɛ cogo e ma kan ka kuma kɛ cogo ni tɔw ka kuma kɛ cogo tɛ kelen yan e ma ye an bɛ kuma cogo min na caman tɛ se ka kuma tan ne b'o de fɔ n'u kumana tan kana siga la u ka butigi bɛ datugu. Donc, mais bolo karsala o kuma kɛ cogo o tɛ filima ta o anw ye dɔ fɔ bɛɛ ma mais i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn f'i ma k'a da i ka foro kan ne ye dɔ fɔ Imam Mamadu Diko ma don min na a ko k'a bɛ taa misiri kɔnɔ don min na k'a bɛ taa misiri kɔnɔ ne kulela ne ko nin ma ɲi dɛ n ye dɔ fɔ a ma o don n ti fara-farali fɛ parce que n'an fara-farala ne ko ne dalen don fɛn min na o ye jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ de n'an fara-farala sɛbɛn bɔra o farajɛw fɛ k'a fɔ ko tɔn dɔ ni mɔgɔ dɔ de olu ka nakɔ yan u ma président fɔ u ma ministre fɔ u ma mugu ni kisɛ tigilamɔgɔ fɔ ka sababu kɛ olu bɛ mugu dilan de k'a feere u bɛ balo a la de u bɛ kɛlɛ olu bɛ balo kɛlɛ la de donc u tɛ siran kɛlɛ ɲɛ mais u tɛ kɔrɔdɔn kɛlɛ min na o ye hakili kɛlɛ ye n'i y'a mɛn ko kuma kɛlɛ tɛ foyi ye hakili kɛlɛ kɔ la guerre communicationnelle la c'est la guerre de l'intelligentsia n bɛ se k'i fanga kɛ k'i yɛrɛ kɛlɛ cogo jumɛn na. Donc, jangi na usira kelen na tagama depuis yɛrɛwolo ye kɛnɛ minɛ dɔw y'a ye k'a fɔ ils sont plus audibles u bɛ ka min fɔ a tɛ taa dɔw ka nkalon kɔrɔbɔra mɔgɔ nana ye k'a fɔ k'u ye nkalon mugu de nkalon mugu a tɛ jamana jɔ a bɛ jamanadenw bila ɲɔgɔn na de dugudenw dɔ bɛ bɔ ka dangali kɛ ka ɲɛsin malidenw dɔ ma ko parce que u bɛ ka min fɔ u ka jugu kun ka ko nkalon ma dabɔ o kama. Donc il n'est qu'à faire qu'on ne peut pas mobiliser un peuple autour du vide, encore moins autour du mensonge. Donc, si c'est qu'à faire un fou d'Allah, ma sami la fin de blague, on va faire un
ko jango galo amena galo ni boy ka chien plan mo be fa no kan ni ne tout ta klisi ta la ngoro ne ko amena kene ni fere de wati me kuma ka fere jangene merci ora ne me fena bido e ta wita jo koro na on a le fly ok musa wa ok d'accord iga wita jo koro na o iba e ka bo fami sitaki ni na sedo ke anima me ba ka bo conseil ni sidi temeni ya la ka bo fami ti solution e o kera sitaki me kona la me se a fond wakati na jamani ni mo ba responsabilité e ba e tukusi Yo la même ministre Abraham Maïga. Vous savez que quand on est la ligne à Ménam, vous savez, souvent, j'ai un ami qui critique la mort de forêt. Moi, ça me fait à peu près 24 ans. Qui n'a pas de 24 ans. N'est qu'à ta MCA là. Qu'à ta MCA à 100 fois que la langue 2000. Là, sur mon studio, on a un auto chicata à quel Google. On a un bon chicacha, mais on a coma. En 2006, un secrétaire général Toura a mené à la MCA. Alors, ça va casser. Un Nicolas Molo. Au stratégie là, on peut critiquer la mort au Kada Mouka. Parce que on est une belle critique la mort sur la femme au Kadana. On a tort là. Parce qu'il y a donc fait un jamana tableau la bonne fait pas. On dit comment ni kiriko kuma na hakili be bela ka ko tien ani ko ngalo ndo ka taso de makriti. Anga jate la mini tien ka suru. Ami la seleke ka nyini critique la mo fe ka la seleke ka nyini fanga fe ka da do rosa ko. O de anal fisini so mo senyo. Ala barkala be ka so kono mi kamana gambula folo o de to ka kirike wati do. Wa kirikera assise là ou mo saba tumé la blala monsieur le père Touré mais quel est le fait que mi ambolo odié jamana sharia foko ni méritayana mi medaka onga musa jarano la sharata ko odié adanga mais un ko mimbe 8e sur la liste ango de shara o shara so fene tiba nyo kele kodoroke conseil des ministres dans la chaire de bord ko wala tiku bi ka mairie kono mairie tika labara parce que mairie ka labarali o la jora no le dysfonctionnement et la mauvaise gestion administrative oni chaire soso min kera ka siluke ko no ka kuba ni ka fo ko conseil communal de Sitaklichi kunu Sitakli ka bora ou pera mu fode ni me o kala se kono de ko vive Assimi Goïta catastrophe. Siriki Kouyaté, on y masse nous n'y a baroque, car torché on y a porté du bout. Donc, on y a fait donner mina quoi, mais demain qu'à gagner, si fanga ma demain kuénine, ni à qui l'animon, ni à la bara, il veut demander qu'on a donc à Kanouba sur le bouc de nation. Mais n'écoutez que nous c'est à Doudare, mais n'est pas donné ni tien boira, ni tien les Sitakli, au tien, au mobilier fanga Joro. Donc, vraiment, on se dira qu'à fond, nous go, nous qu'à Jor, parce qu'il n'aime comme le courant, ma phobie. Malikoura fera qu'à 1960. Qu'à 1960, ni c'est on l'a dit, l'étru l'a dit, qu'à discours l'a dit, le nouveau Mali, l'édification d'un nouveau Mali, à discours qu'on et en tout Malikoura ni sera des ça, ou des sera, sans bureau ni d'année. Donc vraiment, fameux numéro de fourni barala, ni quel flène à maïka qu'à force sans connaître, fera que dysfonctionnement même là, parce que Miri, on a un message à nous madolou. Maintenant à Barra Konana ni une population qui n'auront qu'à la mairie Barra de tout. Et pour que les mots n'auraient la et Baraka Moy et les mots qui n'auront qu'à la Barra de tout. Ou mini mots d'Anakati à Barra de tout. Donc vraiment au héros de qui va me tuer une coïna au ok. Voilà, si ça va, la dire qu'à nous me fait gagner une malgré, vite que pour autant. Voilà. Madame Nani Basou. Journaliste, voilà. Oui, mais voilà, nous me ferons une malgré. Voilà. Ah, Basou. Merci.